constitution médaille en haut fait taquer parce que dans le cadre de la constitution actuelle OTC aller à un quart exécutif ce n'est pas possible sans changement de constitution c'est pas possible même hypothétiquement il va analyser câble il faut pas précipiter sur les mots il faut être fondamental dans les choses c'est pas possible nous nana le zoom met en Claudia parce qu'ils ont été des très bons opportunistes géopolitiques circonstances internationales peuvent nous favoriser nous-mêmes l'accent au niveau de la jeunesse africaine où il y a d'État mais leur maître c'est ce qui devait attirer l'attention des spécialistes parce que ni et maître de né n'est pas dicté et de beau kenement avec comme un technicien et ça sans caméra là c'est beau moi de l'air où fait bien nous mais c'est transparent et rien boula mais en tout là c'est la même chose Jomai donc songo kofe pour que anga blanc na ku flabe dona sina ka fotinte kasola songo dongu ne avec astra kablale songo après les analyses pouvait être incontrôlable mais l'autre là est dans leur main et c'est leur homme de confiance c'est l'homme qui a été touché dans le passé il a été toujours pour ces gens-là le plus docile mais moyen du vivant et songo en liberté il fallait créer ces histoires de pédophilie ou bien de viol ou je sais même pas quoi parce que c'est un cadeau non fait il faut qu'on passe des codes parce que Kalabo 2 semaines après qu'il est président il a été président il a été cadeau d'abord qu'on est premier ministre les vraies décisions ça se prend par le président c'est le président qui nomme le premier ministre ici il a fait un flash soit songo baka carrière de ngalamana soit il y a un premier mandat avant ou bekele moi définir mais pour le Mali on a souci là même Sénégal quoi il a fait un président même fouillena ay manga kan fouillena ya famia nous me banque nyoron dachia me banque en si na mage horantu bulu man si kan yeloma il passe fou aller dans yo toi vous verrez essayer parce que fin flado nous matato contre la population bi Oulu Kama donc ils ont toujours à faire le choix c'est comme ma situation dans Guinée asran no akaje manade comme ça ya mais maître Mia Blaya asran no lufana il fallait pas faire le choix il m'a fait bien donc Sénégal bo de ngona kisi ko Sénégal est pas l'Africain ko bena demande aide hal ni situation kera sisa ay min fodon ko kololotibo olufe kasa oma do warete o menace ou garantie carte ça ma be peuple de là parce que bibila au tebo la mission obligé de se rallier à la volonté comme vous avez vu en sanction tout là les Sénégalais m'ont donné l'ultimatum à Macky Sall une sanction maouli parce que les ports a été arrêtés c'est que les gens s'oublient le Mali tenait pour 62% des activités économiques extérieures du Sénégal maman au pourcentage sous technique économique qui est dépendant de lui mais il y a une sanction et ni à temps à capture de spécialistes porte au boulot au diamant à donner un bon temps c'est ce qu'on dit maintenant un thème très très populaire d'ailleurs Choguel de la intervention est très intelligent il dit et Diop aussi le centralisme et l'enclavement. Qu'est-ce qui nous favorise plus? Le fait qu'on dit Tamblo, mais on est le pays central dans la sous-région, pivotal. Ni jamana femela ni porba bola c'est qu'un marché non te. Je m'en vais Côte d'Ivoire port là. Jamore. Mokorashi. Guinée. Sierra Leone. Nigeria. Gambie. Guinée-Bissau. Sénégal. John. Merci. À travers nous, ni nana Sénégal, et Burkina, Portugal, Niger, Sodiba. Et jamana Kerem, Togoma, comment faire Sénégal ici ça? Bon, petit mystique ça n'a pas barré parce que tout de suite là, nous avons une importation concentrée. Il va tripler son budget. Le budget. C'est ça. C'est ça le pragmatisme. Blablabla ni théo. Ce n'est même plus en mode. Les Toubab n'est plus en mode.
des esclaves des maisons là, relax. Ce temps est révolu. Donc, tu as tes modes la blé. Qui a jamana ferré au tes modes la blé. Atteint, bah, t'es un bon que les nobles. Foni ala min caché que na banaka, anga bangolo ni élément, ka boko kura oreke. Est-ce que tu vas rassurer na bangola? Parce qu'on est erreur sinon l'autre te fait ça. Aïwa, docteur Agnès Ninfamou, mais ni ye songo ka kuma la me Bamako ya. Ale ko ko an ka bɔ dusu la ko an bɛ ka dusu kɛ ka baara kɛ kojugu k'an ka bɔ dusu la et puis a bɛ n'a fɔ Asimi ye min fɔ a ye sécurité ko la a ma jɔrɔ o la kosɛbɛ mais u ka pɔri o de nafa jɔrɔ bɛ ale la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ni y'a ka kuma faamuya quoi. Mais pɔri Kassim pɔri ni ka 62% de l'économie. Kassim c'est trop. Jamana min bɛ 5-10% ta i ka économie na. Non, i tɛ se ka. C'est dépendant i tɛ se ka ɲɛ o kɔ. Tu t'en fleur om nani. O mun na olu sécuritairement o tɛ obtenir an ye siɲɛ kelen yan'u ka to tanto la olu ka nafa bɛ anw kun. Sécuritairement olu ta t'u yɛrɛ ye fɔlɔ. Contrairement à ceux qui disent blablabla. Donc mɔgɔw an ɲɛ bɛ mun na olu yɛrɛ tɛ quoi. Kassim yan'u kana n y'o question de poser i dɔgɔkɛ kun. N ko ok i kana ne ka kuma la sisan Sénégal économie ta i k'i Côte d'Ivoire économie ta i ka économie sénégalaise bɔ Sénégal économie na i ka économie française bɔ a la i ka économie française bɔ Ivoire économie na i ka économie ivoirienne bɔ a la i ka lajɛ tu vas comprendre jɔn ye matigi ye. Tubabu don olu de bɛ. N'i y'a kɛ 500 tɛ Sénégal ta ye n'i y'a kɛ 200 tɛ Côte d'Ivoire ta ye. Sénégal yɛrɛ fana ka fisa ni Côte d'Ivoire o la yɛrɛ. Bon bi ni Sénégal ko k'a b'a kɛ comme Mali y'a kɛ ɲam Sénégal bɛ ɲɔnkɛri bi sini tɛ dɛ bi. O tɛ se. Bi y a pas moyen parce que foyi tɛ Sénégal min ye Sénégal ta ye n'a bɛ se ka Sénégal nafa bi ka indépendance di Sénégal ma ko Mali sera k'a kɛ cogo min na problème bɛ yen analysons la soyons rationnels problème bɛ yen mɔgɔ min b'i ka économie contrôler i matigi de y'o ye malheureusement Kassim mun y'a to la sera ka nin kɛ. Elle a créé depuis 2009 une économie plus ou moins indépendante. Aïwa, docteur an yɛrɛ bɛ se k'an sigi ni mun ye don nataw la ni Russie parce que an bɔra armement dɔrɔn na sisan économie donna la social donna la fɛn caman donna la sisan fɛn baden mais est-ce que mɔgɔ bɛ ka mun fɔ o bɛna na daja an na wa. Mun ye ka mun fɔ. Bon mɔgɔw bolo n'an y'an kɔ don u la ni n'an y'an ka sɔrɔ n'an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen fana bɔ u bolo. Dɔw yɛrɛ ka n yɛrɛ terikɛ Kawo Jim ko ne ye jɔn nin ye k'o bɛ ka visa ta k'a bɛ taa Russie la ko jagokɛla jumɛn bɛ taa Russie la ko bɛɛ bɛ taa Faransi de. Mais est-ce que jɔn de tun bɛ yan min tun bɛ Russie la dɔn yɛrɛ dɔn tun bɛ yan n b'a dɔn n terikɛ don a bɛ ni ka san 4 bɔ mais a bɛ siran ka n wele a ka plateau kan mais le jour a ye vidéo dɔ ci ma non. Hali mɔgɔ tɛ i furumuso commenter tan comme Russie la de Saint-Pétersbourg n ko wa tiɲɛ de bɛ laban n'a ka ɲɛ sa Russie jumɛn na en fin de compte tiɲɛ bɛ révélé Kassim ɲɛ fɛrɛ o ma. Russie bɛ se ka mun ye anw ye nin waati in na anw b'o yɔrɔ kan. Kassim ko kodɔnbaliya dibi ye Russie la tun ma dɔn yan
ni guerre nga exemple di masisa ngo yani nga kele ndamne mo chama tu en bloc no ko risla tese ko moyen tu yo ko wartu kun kuti sa koro mais sans ça va de flene jamana bidru fara nyonga parmi les plus puissants entre guillemets les plus puissants la Russie tient mieux que ya famia bon au kelempi de koson elle a chanté en iris la tête économiquement sinon Francis faut que nyama français kanya awma Francis be aw daire da ma pour ka kanasa mais Francis te daire pour ka tlo faut que ba bon ninzeni we sanction mun ke iris la kan na anteri jamana don tse ka fongo ni kana wuli jona mais ni mauli jona o de bina avantage parce que Poutine ordre ka businessmen bema déjà ni moment on a investissement il y a un fonds d'investissement de 7 milliards déjà en ici cette année dans non no ni ngali kila ngo uga jamana soro tigu ko femu bloquera ni ici jamana soro kala no on se ga do soro la kana baraka on fa we kana nu ya Kasim, ni mise ka fɔ fait la problème kelen pe de bɛ yen mɔnɛ ko dɔrɔn de bɛ k'an bloqué sinon n y'a promesse n ko ɲinan bɛ kɛ dɔw ko ma Jabate ye sécurité ko fɔ depuis an mandat la mairie su nana an ye changement ye mais a tɔ qu'en est-il par rapport à l'économie n ko ɲinan bɛ kɛ économie san ye mais an bloqué len don fɛn kelen de bolo dɔrɔn BCEAO an yɛrɛ ka mɔgɔ ninnu ka expert ninnu olu bɛ baara mun na o ma ban ten sa a fɔra k'an ka expert bɛ ka réfléchir wari kɛcogo ani an ka économie harmoniser cogo la halisa bon ko normal min fana tɛ dɛ kasi ninnu ye irisi sɔrɔbatigi ninnu ka sɔrɔ mun fɛ ni a wari mugu b'u bolo ta bon u taa n'a ye diɲɛ fan jumɛn ni anw jamanaw tɛ sa pour que an ka se ka bɔ nɔgɔ la tɔw kɛlen don k'o bloqué Kasim an y'a fɛmɛ hali don Conakry taga tun b'o hukumu de kɔnɔ ma mais ça c'est business tɛ se ka don détail o bɛɛ la BCEAO dɔw yɛrɛ bɛ a ka d'u ye dɛ mais i bɛna dɔrɔn Jabate n'i y'a kɔrɔbɔ c'est banque bɛ problème ça ne problème malheureusement sinon wallahi Kasim a banque kelen-kelen a bɛ Mali da i kɔrɔ ala t'an kunna ne musaka in mɛn ala t'an kunna wari m'a fɛ a banque kelen-kelen bɛ se ka Mali budget 100 Burkina bɛ ka banque min kɛ o ye jumɛn de ye Burkina ye banque min kɛ banque d'investissement bon wari ninnu bɛ bɔ Burkina bɛ yɛrɛ ninnu ça ce n'est pas intéressant wari fou min bɛ yen là qui veulent venir o de kosɔn moi personnellement preuve palpable tɛ n bolo dɛ mais je sais pas pourquoi mais après ɲɛmɛ prémisse min na moi je m'apprête pour le nouvel an pour la bonne surprise fɛn kelen de kan na jɔ n'i y'a mɛn su parce que a bɛna baran bɛɛ la sini sɔgɔma a ye wa i la sefa falen i y'a faamuya i k'i sigi dans 3 mois Kasim o b'a mɛnɛ de telles nouveautés sokɔnɔ jɔn den fɛn tun bɛ manamana ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ ni mun ye hɔrɔn ye o b'a daminɛ fo k'a sa don le problème est mis sisan les gars il a donné déjà la référence la direction tous qui peuvent investir hors de l'Europe et gagner autant qu'ils gagnent en Europe, il les recommande de ne plus répartir. Et l'État va les subventionner. Garantie du roux, quoi. Merci. Vous voyez, guerre économique et réelle du côté de Poutine maintenant qui commence. J'ai oublié il y a économique pour l'Europe. Ça fait partie du déclin de l'Europe aujourd'hui. Now Toumba Kalama. Allez à la Côte d'Azur. C'est pourquoi ganga sega olu mogo nunu ne kulu lana anga jamana de kono ka do anga économie na Kasim bi qui be engrais commandé pour entrer à la Guinée pour engrais commandé 600 c'est par sur le contrôle de notre lobeno et bien engrais tika war sera tout godi amangale ne pas du Mali quand même impossible ta jamana do kan ta combinaison do gay et nous baignon ben engrais revenir mais fere be ke to comme non e kon maro côté fere ya famia fait kelen be ka bloquer ni lever kelen be to wolo bi no be kan bla retard là sinon 60 ma soro wala nya na transition ngo parce que ni be da jole ni asimi sajo premier ministre ni gela be jamana kono de aw tenya na ko nyemo ko be do ni nga ko joy Mali président Mali ko ni ka to re bono ngono ko mi anga do ridu ko ça doit être un jeune. Il s'en fait, il est occupé, il a de l'argent, il a sa femme, il a sa famille, il est président. Il est occupé.
ko gela de be na parce que na gela la ma ɲɛsin olu de ma ni ma kɛ parce que Mali économie bɛ okumu na bi Russie la économie bɛ mun na hein Russie cɛ kelen bɛ se ka Mali finance Mali budget joli b'u bolo dɛ hein wari b'u bolo yɛrɛ de surtout minnu yɛrɛ b'u ka fɛn bɔ Europe la Kassim wari tɛ Russie la bolo jahad de bɛ Russie la bolo en 2002-2006 le groupe Kempinski ils ont construit un hôtel Emirates Palace à Dubaï avec nous. Le vice-président de Kempinski, Manfred, c'est un ancien des forces spéciales de l'Allemagne. Mais ça fait déjà plus de 20 ans qu'il est vice-président du groupe Kempinski. Actuellement, Adam, mais fin qu'il finit na pi. Diɲɛ ni mago bɛ wari la. Ka su ni sɔgɔmada kelen wulada kelen kana dɔrɔn ka a ta k'i mago ɲa. I bɛ taa yɔrɔ fila de la diɲɛ kɔnɔ bi. Parce que en Chine, tout l'argent appartient à l'État. I bɛ taa soit en Russie, soit i bɛ na arabu la. Parce que l'économie réelle de Kassim, c'est pas sur les papiers, c'est pas les prognostics, c'est sur le papier. L'économie réelle de Russie là, en Mougou, il veut mieux donner, là. Même malheureusement, chaque question, même il y en a entalé, la question qu'on m'a posée, et c'est bientôt quand je vais partir, c'est la même chose qui m'attend. Adam, comment faire pour qu'on puisse faire des transactions vers chez vous pour travailler? Non. Trouve auprès de tes autorités comment on peut l'organiser. Malheureusement, allez au boulot sur nos coffres à travers les CFA. C'est problème. Quel est mon boulot nous quand c'est le CFA? Logiquement, il y a une façon, il y a un timing pour ça, pour que la banque aille là. À force de précipitation, comme le ministre dit, tout spécifique, non spécifique. Celui qui se précipite va toujours faire rire les gens. Mais ASI, la banque d'investissement financier. Bon, forme juridiquement, c'est grave. Maintenant, il s'agit de l'opérationnaliser, c'est que j'ai compris. Et c'est cette banque-là qui doit faire la base de la banque centrale. C'est la procédure. Il y a formé de 3 pays. Donc, étape pour donner. Absolument. Étape pour c'est accéléré maintenant, parce qu'il y a des commissions permanentes maintenant. Pas des voyages des ministres, premiers ministres, non, il y a des commissions permanentes de 3 côtés maintenant, qui travaillent 24 sur 24 sur le maillage juridico-économique, politique, stratégique, sécuritaire de cette confédération qu'on espère, dans les plus brefs délais, en faire une fédération. Au dépend de la prospérité économique de là. Parce que les gens qui sont réticents à la fédération, ils ont fantasme de vaquer. Mais ni avec donc tout ce travail juridico-politique qui est en train de se faire, c'est pour valoriser notre monnaie d'abord. Parce que ni une monnaie créée, Kassim, quand on a intérêt à changer tes volumes d'abord. Avec un papier collé. Pour exemple, l'Union européenne, dans certains domaines, secteurs, jusqu'à 68% des échanges entre eux-mêmes. Mais là, il y a la botte en 600. En domaine bela yelene, c'est 14%. Sinon, parfois 3-4%. Au Sanem qui est hors de l'AES. Bon, alors qu'au début, c'est nous qui devions, notre économie doit valoriser notre monnaie. Donc, l'économie te produit là, en monnaie là. Kassim, il faut comprendre. C'est la seule chose qui retarde nos politiques des 3 pays. Albi, comité l'agneau de Fongo, améliorer, mais jusqu'à présent, la communication. Ah bah, docteur, un docteur comment on a vu, mais comment on fait pour Kassim, vous comme toujours. Parce que il y a au bureau, il y a fan d'autres mecs qui ont mais allez rater quoi. En donnant dron et quand on a allé dans la oui ne qui m'a 21 ans c'est Kassim on est retard oh ne reste la Kassim fait et ma sœur mais même profiter à faux Amadou Dante Ndendo bon
en fait mbrangué en même temps de yewle ke vidro ago ko no ka fo ki aka fando bien wasro e téléphone ti ka wa ne ngodo metale bi do am na nyon so mala me chanware abebe j'espère que ni en la fera donne parce que une semaine à l'issue me plénière là dongo surtout à la veille de ce voyage non aura il y a besoin de communication comme toujours surtout vu les événements où quand enchaîner tout dans les 600 quand on a parce que communication avec mon fani malfaxia et bibi là c'est vrai et exemple d'ici c'est qui est non ni ma comparaison de ça de baje et puis ni mi nyema jo merci ali réseaux sociaux ka ibe doy dongo la be mali tanu na mais ni clara ka taka ka wale ya do ye ibalo nga boko no kasi wore kacha 600 ni contraire wore kacha ya famia wore kacha 600 tellement ou ba la fière be yere ni number ni natan c'est pas clair wore kacha quoi donc songo ka émotionnel ko ayo bla digité menango de leur côté ya famia sinon les Maliens là tranquille anga fo matunu jamana ni amba présent ou fayo présent ma mununu na yo mogo be mogo te ala barkala anu mi be baralo bambo quel que soit l'adversaire et petit à petit femi chena kasim faro ke joli don be la don mo de fo malien ye kay fo ki kay ki fo ka malien pe fo ni malika no ba ni frafin kan ba ni diam mo so pour quand même Kasim fait chien vrai j'espère que antana ni tambado en nyon cheble parce que non il faut ma yama tugunu amna chaque mais j'avoue que Shadow na yengolen me konagri non il mbora kala parce que téléphone ire aïra ça non là tu sera non parce que depuis avant ça j'y pensais mais tango de tumegage ambi fo ki wala nyumbando ikana lila nga kena ka wacho na yule ibana kana nga mgo blasra ka sika nyefolo ko ye fala keta le tumya mi ke bajalo na la sala wasini information me damne never amna kibara kuraw de awma ka keni ni yela babu nyin fana parce que fana kuna foni chaman so suina mimba to mo be ko chaman famia ka bokumbala aka ambe sinini ala sonama